Assalamu alaikum, an balima silamɛw, n b'aw bɛɛ fora k'aw ni wula. Hali bi Ala ka an bɔ su ra. Ayiwa, Maître Badara kumakan don. Ani bɛ kuma fɛ, n b'a ɲini aw fɛ a ka abonné an ka chaîne kan. A kana ɲina, a bɛ notification like, wa a kana ɲina, a bɛ vidéo nin partager walasa an balimaw bɛɛ lajɛlen ka n'i sɔrɔ. Nin ye Ala tɔgɔ jumɛn de ye? Nin ye Ala tɔgɔ de ye. N'a y'a sɔrɔ ni muso b'i bolo, a bɛ jɛnɛya kɛra, i ka ko bɛɛ kɛ, i ma se, i ka n'i ta a kama. N'Ala sɔnna a ma, a n'o cɛ bɛ ɲɔgɔn bugɔ de fo ka ɲɔgɔn ka guloki fara. N'o bugɔli siɲɛ kelen bɔra la, a kɔni t'o fila kɛ tugun. Walima denmusonin b'i bolo, kamelennin cariki carikinin dɔ kɛlen bɛ ka t'i nɔrɔ o la, k'a fɔ a k'i denmuso tiɲɛ k'a d'i ma. Faraku yɛrɛ de filɛ nin ye, n'i y'a baara dɔrɔn o bɛ fara. Ne y'a di aw ma n'o ŋaniya de ye. Ni maa o maa y'a ta k'a kɛ ka maaw tɔɲɔ, ka maaw fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na, ayiwa, sini kiyama jɔ don, i ni ne fila Ala ɲɛ fɛ. Ne m'a d'i ma o kama, wa ne m'a f'i k'a kɛ o la. Masha Allah, maa min y'a baara la k'a jaabi, ayiwa, a baara cogo bɛɛ de sɛbɛnni b'a kɔnɔ, foyi ma dogo a la, komi an ɲɛ b'a la cogo min na. Aw salamu aleykum.